premier site web qui vous fera découvrir de nouveaux clips, musique et prêches, émissions et actualités musulmanes en exclusivité. Abonnez-vous dès maintenant à nos différentes chaînes de Zigri Plus et retrouvez le meilleur de l'actualité. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahi ar-Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal-Khatim lima sabaqa nasiri l-haqqi bil-haqqi wal-hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Alhamdulillah. Ambado ambe awfo malikono ani malikokan ninye ando toy anga emission kono no eseko ani dongo walanda di. Alhamdulillah, emission asigilembe kalam de ka kalam numbi boli yere yaka noe adamadia nyetoye ani adamadia yere basigi siraw ka fenfo awye mimba to problème numbe na bisoro ni solution to go biseka yirula turabula ala tobola daba mun be kungo kono no dantan fewni olu na fawfana bola ola bi amido mina ekomini wati femi be na keleme kololo yoro chama odi cheuka farifa banaye nabi foma ko kulusi jalal laboshi banaw o banaw una sirakacha abseka ke dota farkulu la banay dota dabali bi ke kablila o seka no so don no fe so e checha mamba no fe me emi bi mso soro ka ta ka sigi ka furula problem be na yi sababu ke do tina jako be ekle ni dabal jugu siray ka sohono na la go shiblila o do fana psika ke muso ere kuna fomba no fe na bi foma ko jine shetana ko lu fana psika bla jela o menin nasira won nasira na law taala akima banay ka kella jarabi ila imanga siginay ni siginay dondo ibulo be bom sukula imso bitada parce que jie kono furu yere kunye mi oyo yoro ide karse che karse musui o ni yoro en différence de do o me kumi mi furu la kwam se ka kisi kodoma o me no kumere tisho na temina wakati ka sharia be muso ka kiri dairema ala sharia kon na do se ka sigi akabi sigi me na do se ka sigi sharia ba labla se kunyi mi uti olla jewka jena tege ka gele ko ni hakli tora yirala kacha alafe inika kenya bisa me ki sigi ki bulu fla di senga ko bana tene na fulo etiki yere renforcer pour que bana era kani imine ni yoro sirafe a ameo me dondo a abigele ade abigele ma yaw hakli to awrela ala ya qawmun harjige dayla limbebe
ala tɔgɔw n'a yiriw n'a fɛnw olu ti dɛsɛ fɛn na Allahu Taala ma dɛsɛ fɛn na ala tɔgɔ ti dɛsɛ ka fɛn tiɲɛnen ka dilan kan'i jigi tigi yɛrɛ la k'a fɔ n taara kari fɛ yan fɛ n ye dɔ kɛ yen fɛ a ma ɲɛ n nana yan fɛ n ye dɔ kɛ yen fɛ a ma ɲɛ ayi tant que mi ka laɲini sɔrɔ problème de bɛ yen wa ne y'i sigi k'i bolo fila d'i sen kan min b'i ka mara la o tɛna sigi k'a bolo fila d'a sen kan dɛ n'a sera yɔrɔ dɔ ma o b'a yɛrɛ ɲini wala a ka solution togo ɲini a ka problème na o dun bɛɛ conséquence bi tila tugun ka laban ka segin e de ma o ɲuman ye min ye janto yɛrɛ la o hɛrɛ ka bon o ko la o kuma ka fayida di mɔgɔ minnu bɛ yen n'a lafu b'u la yiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko ndwankɛ n'i ye ndwankɛ den sɔrɔ ka se k'a matarafa k'a ji bɔ k'a min i bɛ fɛn ye o la i tɛna o kɔrɔ fɔ maa ye Ala k'an bɛ sababa ma sallallahu alaihi wa sallam Ala ka sigi wɛrɛ yir'an na